الله مقدر المقدور ومصرف الأيام والشهور وأحمده على جليل نعمه وهو الغفور والشكور وهو الغفور الشكور وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير واشهد ان محمدا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا الى يوم البأس والنصور اما بعد ايها الناس اتقوا الله تعالى وتفكروا في سرية مرور الأيام والأيال وتذكروا بذلك قرب انتقالكم من هذه الدنيا فتجودوا بصالح الأعمال حل بكم شهر رمضان المبارك بخيراته وبركاته وإشتم جميع أوقاته ثم انتهى وارتهل الشريعة شاهد عند ربه لمن عرف قدره وعمل فيه الخيرات وشاهدا على من تجهل فضله وشاء فيه بإداءته an bɛ ala tanu masa min ni ale de bɛ ko bɛɛ latigɛ ale ala ale de bɛ tilew yɛlɛma ani kalow n b'a tanu a ka nɛɛma k'a ka nɛɛma min n'a ka ca kosɛbɛ ala de yafa masa ye ala de barikada masa ye n bɛ seereya maa si tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la mara y'ale de ta ye tanu y'ale de ta ye ale ala de bɛ se fɛn bɛɛ la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don nisɔndiyabaga don bagabagalikɛla don lanpa don lanpa min nɔɔrɔlen don kisi ani nɛɛma a bɛ ciden kan a n'a ka dunkew a n'a ka sabaw ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ ka taa fɔ kununni don ani carili don n'o tɛmɛna ka bɔ hadamadenw a ye siran ala ɲɛ a ka taasi a ka miiri tile yɛlɛmali yɛlɛmali minnu filɛ nin ye ani su yɛlɛma yɛlɛmali minnu filɛ nin ye a ye taasi a ka miiri o la o ka hakili jigin a ka bɔli la diɲɛ kɔnɔ tile yɛlɛma yɛlɛma su yɛlɛma yɛlɛmaw u ka kɛ sababu ye ka miiri k'aw taasi a bɔ don na nin diɲɛ kɔnɔ a ka surɔfana ta ni baara ɲumanw ye sunkalo tun jiginna aw kan a n'a ka hɛra a n'a ka barika a ye sunkalo tilew bɛɛ a y'a bɛɛ ɲɛnamaya a y'a ka wagatiw bɛɛ a bɛɛ y'aw sɔrɔ nin ɲɛnamaya kɔnɔ ala y'aw tɛmɛ a kan sunkalo fule ka ban a wulila ka taa teliya la sunkalo a bɛ taa seereya kɛ a tigi ala fɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ye sunkalo ye n'i y'a valeur dɔn mɔgɔ min ye sunkalo ye hɛrɛ kɛ sunkalo la sunkalo bɛ taa seereya kɛ e ye a tigi ala fɛ sunkalo in bɛ taa seereya kɛ mɔgɔ kan fana mɔgɔ min y'a yɛrɛ fili sunkalo fasamantiya ma ani mɔgɔ min ye a yɛrɛ labila ka baara jugu kɛ sunkalo kɔnɔna la sunkalo in bɛ taa seereya e kan ibadallahi hasibu anfusakum qabla an tuhasabu ala ka jɔnw a y'a yɛrɛ kɔlɔsi a k'a yɛrɛ jate bɔ sani ala ka t'aw kɔlɔsi sunkalo fule ka tɛmɛ mɔgɔ kelen kelen k'i yɛrɛ jate bɔ n'a y'a sɔrɔ sunkalo kɔnɔna la e ye hɛra kow de kɛ ka bato dɔ kɛ i ka ala tanu a kan i ka duuma kan i ka ko minnu bɛ ɲɛsin ma I ka duumɛ bato in kan, i ka sabati. Ni mɔgɔ min n'a y'a sɔrɔ sunkalo la, e faratula, baara jugu de kɛra minnu wajibir'i kan, o ma kɛ, tuubi ka taa Ala ma. Waqimi salat, waqimi salata tarifai nahar wa julafa min al-layl, inna alhasanat yujhibuna sayiati, zalika dhikra lijakirina. Ni mɔgɔ min sɔrɔla i faratula sunkalo kɔnɔ, tuubi ka taa Ala ma. Ala ko i ka salli nati tile kɛrɛkɛn fila fila in na. I k'a dɔn ko baara ɲumanw bɛ kɛ sababu ye ka baara juguw lataa. Ni mɔgɔ min faratila, tuubi ka taa Ala ma. Wattabi sayiatan alhasana tamuha. Ciden fana ko n'i ye baara jugu kɛ, ɲuman tugu a la, ɲuman bɛ kɛ sababu ka baara jugu ɲɔni ka bɔ yen. Ni mɔgɔ min tun ye Ala batola ye, hɛrɛma ye, sabati dɛ. Ja Sufyan ibn Abdullah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa qala ya Rasulallah, qul li fil islam qawla la ash'alu ahadan khayraka. فقال صلى الله عليه وسلم: قل آمنت بالله ثم استقيم. سفيان بن عبد الله a nana ciden ma, a ko: "Ciden, kuma dɔ fɔ n ye silamɛya kɔnɔ, kuma min ni n tɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲininka la ni e tɛ." Ciden ko: "Fɔ ni ne i k'a fɔ i da la ko limana ni Ala ye, n dara Ala la." O kɔfɛ, o limana ni o tawhidi, i ka sabata kan. Naam, astaqimu ala jaddati, astaqim fi Ramadan, astaqim ma dama damu yajri fi uruqika. Istaqimu fi Ramadan, istaqimu fi Shawwal wa Sha'ban, istaqim ala shara'illah hatta talqa rabbaka wa huwa anka radi. وقال لحسن البشري: ليس لأمل المؤمن أجلا دون الموت. فقرأ قوله عز وجل: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Sufyan ibn Abdullah a ko: "Ciden, kuma fɔ n ye silamɛya kɔnɔ, kuma min ni n tɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲininka a la." A ko: "A fɔ n limana ni Ala ye, i ka sabati." Naamu, i sabati sira jɛlen kan, i sabati tawhidi kan, i sabati limaniya kan, i sabati ciden ka sunna kan, i sabati tant que joli bɛ circuler farikolo la, joli bɛ boli i fasaw kɔnɔ, i sabati. I sabati sunkalo la, i sabati salincini kalo la, i sabati sabani la, i sabati Ala ka sariya kan, fo don min n'i b'i tigɛ Ala kunbɛ ɲɔgɔnya n'a jɛnen b'i kɔrɔ. A ye sabati. Alhasan Basari ko, a ko dan tɛ mumini, dan yɔrɔ tɛ mumini ka baara la ni saya tɛ. A ye Ala ka aya kalan: wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. I tigi Ala bato de fo saya kana i ma. Dan tɛ mumini ka bato la ni saya tɛ. Ni sara de, i ka baara sera dan yɔrɔ ma. A ye sabati. A nana Ibn Abbas bolo ni Ibn Abbas radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل يعوزه يعيزه وقال: اغتنم خمسة قبل الخمس: شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل مرضك، وفراغك قبل شغلك، وغناءك قبل فقرك، وحياتك قبل موتك. صححه الألباني في جامع صحيح. Ciden Abdullahi ibn Abbas ko don dɔ la, ciden ko cɛ dɔ ma, a b'a kɛ ka cɛ in waaju, a ko: "Ko duuru kɛ, i ka ko duuru ɲɛsigi. I ka fɔnankaya kɛ ka kɔrɔya ɲɛsigi. Hadamaden, kamalenw, denmisɛnninw, aw minnu ye fɔnanka ye, i ka fɔnankaya kɛ k'i ka kɔrɔya ɲɛsigi. Hadamaden bɛ fɔnankaya la wagati min, i bɛ se ka batow dɔ kɛ, i bɛ se ka girikajɔ dɔ kɛ. Ni kɔrɔla, i tɛ se k'o kɛ. Sani kɔrɔ k'i dɛsɛ batow dɔ la, k'i sigi nɔ la, k'i da dilan kan, i fɔnankɛ wagati, baara caman kɛ Ala ye. I k'a kɛ k'i ka kɔrɔya ɲɛsigi. Ciden ko ni kɛnɛyalen don wagati min, i ka kɛnɛya wagati kɛ ka bana wagati ɲɛsigi. Ni kɛnɛya don wagati min, bato caman kɛ Ala ye, i jija, i cɛsiri, i sabati Ala bato kan. Hari ni i banana, i dara, i tɛ se ka bato minnu kɛ, ni kɛnɛyalen tun b'u kɛ, Ala b'u ka baraji kɔntinɛ. Hari banabagatɔ, mɔgɔ kɛnɛyalen, i bɛ Ala bato minnu ni nafila minnu kɛ, nafila sali don, nafila sun don, ni bana y'i dɛsɛ a la, Ala b'a baraji kɔntinɛ i ye. Mɛ n'a y'a sɔrɔ i tun bɛ kɛnɛya la wagati min, i ma kɛ batokɛla ye, i nana bana, i tɛ se ka bato kɛ, o ye pɛridi ye. Ciden ko tuguni, a ko farago temps b'i bolo wagati min, n'i ma sugula, ko ma caya i bolo, a ko wagati kɛ ka sugula wagati ɲɛsigi dɛ. Sani i ka sugula, problème ka caya i bolo, denbaya ka caya i bolo, ko ka caya i bolo, temps b'i bolo wagati min, Ala bato kɛ. I k'a kɛ ka sugula wagati k'o ɲɛsigi. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, a ko i ka ɲɛnamaya kɛ ka saya ɲɛsigi. I bɛ balo la wagati min, i bɛ ɲɛnamaya wagati min, o kɛ ka saya ɲɛsigi. Yajidi tun b'o de fɔ tuma min a banana, a yɛrɛ de b'a yɛrɛ waaju: ya yajidu ma jalladi yusalli anka bada almauti, ma jalladi yasumu anka bada almauti, man jalladi yahijju anka bada almauti, man jalladi yatasaddaqu anka bada almauti. A yɛrɛ banabagatɔ de b'a nin fɔ a yɛrɛ ye. Yajidu, i ka ɲɛnamaya kɔnɔ, n'i yɛrɛ ma salli min kɛ, i fatulen kɔfɛ, jɔn bɛ salli i ye? Yajidu, fatulen kɔfɛ, jɔn bɛ sun i ye? Yajidu, fatulen kɔfɛ, jɔn bɛ hiju kɛ i ye? Yajidu, fatulen kɔfɛ, jɔn bɛ sarakati bɔ i ye? Hadamadenya yɛrɛ jija dɛ. Sunkalo de banna, Ala ma ban dɛ. N'i ye jamanaw fana ka bato cogo lajɛ, kabako don. Sunkalo misiriw falen don tewu, nafila de y'o ye fana, faradaw ye mɔgɔ tɛ ye misiri kɔnɔ illa man rahima rabbi, fo Ala hinɛna mɔgɔ kelen kelen minnu ma. Ala fana ko hadisul kudusiya kɔnɔ, a ko ma takarraba ilayya abdu bi shay ahabba ilayya mimma aftaradatuhu alayhi. A ko jɔn m'i yɛrɛ gɛrɛ ne Ala la ni foyi ye min ka di n ye ka tɛmɛ n ka farada kan. Jɔn m'i yɛrɛ gɛrɛ ne Ala la ni bato si ye min ka di n ye ka tɛmɛ n ye min faradaya i kan. Faradaw ka sɔrɔ misiriw kɔnɔ de ka di Ala ye ka tɛmɛ nafilaw kan. A y'a yɛrɛ jija. Sunkalo de banna, batow ma ban dɛ. Sufɛ nafila bɛɛ a b'a nɔ la, sun b'a nɔ la, sun ma ban, sarakati bɔ b'a nɔ la, a ma ban. Sunkalo de banna. Ni mɔgɔ min tun bɛ sunkalo kɔni de bato, sunkalo banna de, e ka bato banna. Mɛ ni mɔgɔ mɔgɔ tun bɛ Ala de bato, Ala ye masa min a tɛ sa. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا ما بعد. وعن أبي أيوب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شام رمضان ثم تباه الست من شوال كان كشيام الدهر. رواه مسلم. Abi Ayuba ko ko ciden ko ni mɔgɔ min ye sunkalo sun ka fɔri ka dafa pewu, i ye tile 6 sun salincini kalo la, a bɛ komi i ye san mumɛ sun. Balima, sunkalo a banna, mɛ hali bi nafila sun bɛ, tile 6 sun bɛ. Dɔnnikɛbaaw ko tile 6 sun, i y'a dɔn sunkalo sabani kɔnɔ an bɛ sun, nafila sun bɛ. Ni sunkalo sara fana, min ye salincini kalo ye, tile 6 sun bɛ. Dɔnnikɛbaaw ko nin b'a yira a bɛ komi ni sali fana araka 4 b'a bolo a ɲɛfɛ. Salifana kɔfɛ, arakan fila b'a nɔfɛ min ye rawatibu nafilaw ye. Ala ye nin nafilaw fana kɛ sunkalo ye. Sunkalo ye sabani kɔnɔ i bɛ sun. Ni sunkalo tɛmɛna fana, nin kalo la i bɛ tile 6 sun. Ayiwa, nafa dɔ ye mun ye fana? Ciden ko tile 6 sun bɛ komi i ye san mumɛ de sun, parce que mɔgɔw, n'i ye baara ɲuman kelen kɛ Ala ye, a b'a sara 10 de. I ye sunkalo sulu min kɛ tile 30, o bɛ bɛn san ye. San ye kalo 12 de ye. Sunkalo bɛ jɔ ni kalo 10 in ye, kalo 2 tile 60. Tile 6 sun in fana bɛ jɔ ni o ye. Kuma laɲini ye nin de ciden bolo, n'a ko a bɛ komi i ye san mumɛ sun a baraji. Bon, tile 6 sun min filɛ nin ye, sunkalo juru bɛ min na, e tɛ se ka sun dɛ, fo e k'i ka juru sara de fɔlɔ, parce que ciden ko n'i ye sunkalo sun ka fɔri de, i bɛ tile 6 sun nin kalo la. Mais ni sunkalo juru bɛ e la, e ma sunkalo sun ka dafa fɔlɔ, e tɛ se ka tile 6 sun in kɛ. Kelen a filanan ye hadisul kudusiya min fɔ, Ala ko jɔn tɛ a yɛrɛ gɛrɛ ni Ala la foyi ye min ka di n ye ka tɛmɛ farida kan. Farida min bɛ kan na fɔlɔ, i k'o sara, o de bɛ tile 6 sun in ye. Ni juru b'e la, e tɛ se ka tile 6 sun in kɛ, i b'i ka juru sara fɔlɔ. Ayiwa, tile 6 sun in, i bɛ se k'a tugu ɲɔgɔn na, i bɛ se k'a sun ka tigɛ tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na, baasi si t'a la. N'a ka di i ye fana, nin kalo tile 10 fɔlɔ, i bɛ se k'a sun. N'i b'a bila fana tile 10 cɛmancɛ, i b'a sun. N'i b'a bila fana fo kalo tile 10 laban, i bɛ ka tile 6 sun, baasi t'a la. Tile 6 kɔni ka sɔrɔ salincinin kalo in kɔnɔ, i y'a sun a yɔrɔ yɔrɔ, i y'i tugu ɲɔgɔn na o, u y'i tigɛ tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na, baasi t'a la. Tile 6 ka sɔrɔ a kɔnɔ dɔrɔn. Mɔgɔ min n'i y'a bila yɛrɛ, mɔgɔ minnu bɛ tɛnɛnsun kɛ ani alamisa sun, n'a ka di i ye yɛrɛ, e b'i ta kɛ tɛnɛn tɛnɛn i bɛ sun, alamisa alamisa i bɛ sun. Ni tile 6 sun ŋaniya ye, a bɛ tile 6 sun in n'i ka tɛnɛn sun n'i ka alamisa sun, a b'a ta ye. N'a ka di mɔgɔ min ye fana, kalo kalo tile 3 sun, n'i ye tile 6 in sun n'u bɛɛ ka ŋaniya ye, a bɛ tile 6 sun ɲa i ye. Kalo kalo tile 3 sun, a b'o fana ɲa i ye. Dɔnnikɛbaaw ko tile 6 sunni ni min tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan, sunkalo juru sarali. K'a fɔ n bɛ n ka juru sara, n bɛ tile 6 in sun, a bɛ kɛ n ka juru sara fana siɲɛ kelen, ayi, o tɛ se ka ɲɛ, parce que o ye farida de ye, ani nafila tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan. Farida in de bɛ k'a dama. Mais ni a bɔra o la, ni mɔgɔ min ye tile 6 in sun nin na, a b'i ka alamisa sun, n'i y'a kɛ alamisa la ani tɛnɛn, a b'i ka alamisa sun n'i ka tɛnɛn sun bɔ i ye. N'i ye tile 6 in sun fana, a b'i ka kalo kalo tile 3 sun, a b'o a bɔ i ye. Bon, n'a y'a sɔrɔ muso minnu bɛ kalo bɔ kɔnɔ, bon, ni sɛnɛyara kalo tɔ la, i b'i ka tile 6 sun. Mais n'i ma se ka hara sun kalo bɔ in bolo, n'a y'a sɔrɔ san o san i tun b'a sun, Ala b'a baraji d'i ma. Ni kalo bɔ darura de y'i bala la, san o san i b'a sun. Mais ni n kalo ye tile 6 in y'i sɔrɔ i ka kalo bɔ la, i ma se k'a sun nin kalo kɔnɔ, Ala b'a baraji sɛbɛn i ye. O hari n'i ma sɔrɔ, Ala b'a a baraji sɛbɛn i ye. Donc ala, an bɛ Ala deli, a sun, Ala ka nɔgɔya ɲɛ. Hadamaden bɛ nafila nafila, mɔgɔw kana jate minɛ fana ko tile 6 sun ko a tɛ da minɛ ka da bila dɛ, ayi. Mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ salon i y'a sun, bi ɲinan, ɲinan i bɛ se ka to yen, foyi t'i la, nafila don. Ayiwa, ni mɔgɔ min dɔw fana, i bɛ se ka tile 3 sun a kɔnɔ, hali n'i ma tile 6 in bɛ sun. Ni se kɛra ka tile 3 min sɔrɔ a kɔnɔ, o sun, hali n'i ma dafa, parce que ciden ko nafila sunbaga, a ko i yɛrɛ de y'i yɛrɛ ka ɲɛma ye. N'a ka di ye, i n'a dafa, n'a man di, hali n'i ma dafa. Donc mɔgɔw ka ninnu jateminɛ k'a fɔ i tɛ se ka tile 6 dɔ sun ka dɔ to yen, ayi. Dɔ bɛ se ka sun a la ka dɔ to yen. I bɛ se ka sun san dɔ la, i bɛ se ka to yen san dɔ la. Nafila de don, e yɛrɛ de y'i yɛrɛ ɲɛma ye, baraji ɲini de don, wajibi t'i kan. An bɛ Ala deli, Ala ka sun nɔgɔya an ye. Hali bi an bɛ min fɔ denmisɛnninw, a y'a jija dɛ. Denmisɛnninw ni musow bɛ lahala min na, a bɛ diinɛtigi bɛ nisɔndiya, parce que diɲɛ ka kafiriw y'u ɲɛsin olu fila de ma k'u kɛ minɛn ye n'u bɛ silamɛya kɛlɛ n'u ye, ka silamɛya tiɲɛ n'u ye. N'an y'an jija ka musow minɛ u la, n'an y'an jija k'an ka denmisɛnninw minɛ u la, O ye silamɛya kunkɔrɔtaba de ye. Ciden ko niamatani maghbunu fihima kasiru minan nasi asihatu wal farag. Denmisɛnninw, kɛnɛya minnu b'aw bolo, temps min b'aw bolo, a kana faratɔ la dɛ. Ciden ko nɛɛma fila bɛɛ, a ko hadamaden caman de pɛridila o nɛɛma fila la, kɛnɛya wagati ani temps b'i bolo wagati min. A kana tulonkɛ kɛ ni wagati fila ye. Silamɛya mako b'u la, diinɛ mako b'u la, silamɛya mako b'u la. A y'a jija. An bɛ Ala deli, Ala ka n'aw sabati, Ala ka n'aw dɛmɛ. Rabbana atina fi dunya hasanatan fi akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ij'al islam wal muslimin wa jilla sirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da din bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.